Kan jumɛn de bɛ yen? Aw bɛɛ b'a kan. Aw ni tile ani su ani sɔgɔma. A bɛ aw bɛ ka a lajɛ wagati min na. A kɛra fama yɛrɛ. J'espère que aw bɛɛ ka kɛnɛ aw b'a kan. Aw kana jigin na dɛ, ko n'a taabolo de don. Mais ni y'a daminɛlen an ka taa fɛ. Bi an bɛna 3D de kɛ. 3D ye jumɛn ye? Ni papier b'i bolo sisan nɔ, yɔrɔ papier fasi fila ye. Fasi fɔlɔ an b'o fɔ k'o ye longueur ye, fasi filanan o ye largeur ye. A jɔkun ale ni a bonya bɛ da fan fɛ. A janya ale ni largeur kɔ. An b'a fɔ ten tɔ. Papier, n'i ye papier ta sisan nɔ, côté fila de bɛ papier la, longueur ni largeur. O de ye DD, dimension fila, fan fila b'o la 3D ni sabanan farala kan sisan nɔ, o bɛ kɛ volume de ye. Volume o ye jumɛn ye? Bonya. Ni bonya farala kan dɔrɔn, o y'a kɛlen 3D ye. An ka daminɛ an ka misali dɔ yira o la. Nouveau projet. Ni ye nouveau projet ta, an ka nouvelle composition créer. Ok, an magoba tɛ seconde na. N'i ye nin cliquer zone de transparency, o bɛ a yira ko fɛn wɛrɛ t'a kɔfɛ . An ka texte dɔ créer tantɔ fɔlɔ. Nin texte an b'o tɔgɔ kɛ vortex group. Komi an ka boîte tɔgɔ ye. Vortex group. N'an y'o ta sisan nɔ, pour que ka nin objet kɛ 3D ye, a ka nɔgɔn an bɛ cliquer yan yɔrɔ kan, option mode kan n'a sɔrɔ a zone affichée tɛ. Pour que ka zone in afficher, i bɛ cliquer ninnu kan. Zone bɛɛ bɛ afficher . N'i cliquer la min kan sisan nɔ, o zone bɛ bɔ. 3D option bɛ nin kɔnɔna de la. N'i ye nin désactiver, a foyi tɛ bɔ. N'i ye min activer, i b'o zone faralen a kan. N'a y'i diya i bɛ se ka switcher k'a falen bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la. N'an ye 3D activer sisan nɔ, a b'a ye flèche dɔ bɛ na. N'a y'a désactiver, o flèche bɛ bɔ a la. An ka objet fasi fila dɔrɔn de b'a la. N bɛ ka min fɔ longueur ale ni largeur. Tubabuw b'a fɔ axe X ale ni Y. N'i nana 3D la dɔrɔn axe wɛrɛ bɛ far'a kan o ye Z ye. N'an ye nin lajɛ sisan nɔ, nin axe ye Y ye, nin X ye, yan yɔrɔ ye Z ye. Z de bɔlen filɛ nin ye souris kɛrɛ la. N'an nana an ka détail kɔnɔ sisan nɔ, option de transformation, transformer yɔrɔ la. An b'a ye option wɛrɛ farala an ka fɛn kan. N'an ye 3D désactiver, option dɔ bɛ bɔ a la. N'an ye 3D activer, option dɔ bɛ far'a kan. Option ye jumɛn ye? Rotation ale ni orientation. Rotation o ye jumɛn ye? O ye k'a munumunu axe ninnu dɔ la kelen fɛ. Yan nɔ, parce que DD don, n'i y'a munumunu, a bɛ munumunu axe kelen dɔrɔn de kan. Mais n'i y'a bila 3D la dɔrɔn, axe bɛ caya. Axe X bɛ se ka ta, Y bɛ se ka ta, comme Z bɛ se ka ta. N'i ye X ta, an ka objet bɛ munumunu ten. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a bɛ ka 3D forme di, a b'a ye a bɛ roter. CTRL Z. N'an ye axe Y fɛnɛ ta, an ka objet bɛ munumunu. Nin ye objet DD ye k'a yɛlɛma k'o kɛ 3D ye. Volume t'a la, foyi t'a la. O ye 3D simplifielen ye. An ye texte kɛ 3D ye cogoya min na, an bɛ se ka objet fɛn fɛn y'an diya, an bɛ se k'o kɛ 3D o cogoya la. N'an ye solide dɔ ta sisan nɔ, n'an ye solide dɔ créer ka couleur bleu d'a ma. Ok. O créer la, o bilala an ka fɛn sanfɛ. N'an y'o fɛnɛ kɛ 3D ye, a b'a ye o axe bɛ bɔ. N'a nana nin kɔnɔna na sisan, transformer, rotation. N'an ye rotation Y ta sisan, a b'a ye a bɛ tourner.
comme 3D la sisan nɔ espace de bɛ yen donc espace ye jumɛn ka bɔ axe dɔ la ka taa axe dɔ la profondeur b'a la donc n'i ye nin pousser axe Z fɛ sisan nɔ a bɛ bouger ka kɛ i n'a fɔ a bɛ taa kɔfɛ de o ni dézoomeli tɛ kelen ye donc a position bɛ bouger ka taa kɔfɛ donc komi ani vortex group bɛɛ bɛ axe kelen kan mais n'i y'a bouger ka taa kɔfɛ vortex bɛ kuma dɔ la a bɛ don vortex kɔnɔ donc o de ye 3D donc i bɛ se ka nin dilan ka na nin bila nin yɔrɔ la i bɛ se ka bouger ka taa n'a ye yɔrɔ min na nin diya donc nin ye nin axe ye axe Z ye donc n'i bɛ fɛ ka roter ni rotation outil ta W i bɛ se ka roter axe bɛɛ fɛ i bɛ se ka roter axe bɛɛ fɛ donc rotation i b'o kɛ axe min na nin diya n'i bɛ fɛ ka bila position min na donc o bɛ cogo min na hali n'i ye objet wɛrɛ ladon par exemple ni misaliya la n'i ye photo dɔ ta k'o ladon sisan n'an ka bureau kan k'a lajɛ ni photo dɔ bɛ yen voilà n'an ye nin photo nin capture d'écran ladon bon nin ye n ka série dɔ image ye donc n bɛ ale ladon n ka composition kɔnɔna la donc n'ale nana dɔrɔn n'i y'ale bila fo sanfɛ i b'a ye a bɛ afficher 2D de la hali n'i y'a bila fo bɛɛ la dugu ale kɔni ye 2D de ye mais tɔ ninnu ye 3D ye kɔnɔna la donc n'i y'ale fɛnɛ kɛ 3D sisan nɔ i bɛ se ka a axe bouger par exemple an ka ale axe bouger ka taa fo kɔfɛ profondeur la axe Z donc misaliya la n'a y'a ta k'a bila sanfɛ sisan nɔ pour que an k'a dɔn a bɛ niveau min na donc yan nɔ i bɛ se ka taa n'a ye fo kɔfɛ yan fana i bɛ se ka taa n'a ye fo kɔfɛ donc pour que k'a dɔn ko an ka fɛn bɛ 3D la il faut que an ka vue falen donc vue bɛ falen cogo di vue o ye panneau yɔrɔ min i bɛ fɛn lajɛ prévisualisation lajɛ donc pour que ka vue falen yan nɔ an bɛ caméra active la donc i bɛ vue bila par exemple devant o ni caméra active bɛɛ ye kelen mais o b'a bɔ 3D la gauche o ye caméra gauche o ye k'a lajɛ sanfɛla fɛ n'i y'a lajɛ sanfɛla fɛ nin bɛ fo kɔfɛ donc i bɛ se k'ale gɛrɛ ka na nin yɔrɔ la nin ye nin premier plan na i bɛ se k'o bouger cogo min na nin diya quoi donc a bɛ n'a fɔ logiciel de 3D la i ka fɛn bɛ kɛ cogo min na donc o ye o ye derrière o ye kɔfɛ ka lajɛ kɔfɛ droite o ye droite ye bas o ye dugumana ye bon vue personnalisée 1 o ye n'a sɔrɔ caméra b'i bolo ka a ye 3D kɔnɔna yɛrɛ la donc i b'i ka objet disposer espace kɔnɔna la quoi donc n'i cliquera min na i bɛ se k'o ta gérer bon sisan nɔ hakili la a bɛɛ ye 3D faamuya dɔɔnin donc an ka segin ka na vue active la donc n'i ye caméra créer sisan nɔ n'i nana calque la fɔlɔ nouveau caméra donc n'i ye caméra créer bon caméra option bɛ yan n tɛna don o détail ba ninnu na mais a ye dɔ ta ten dɔrɔn donc n'i ye caméra créer sisan nɔ caméra outil bɛ yan i bɛ se ka i ka caméra bouger donc n'i ye caméra bouger i b'a ye i ka image bɛ bouger caméra axe fɛ donc nin ye rotation donc caméra icône kɔnɔna la outil 4 de b'a kɔnɔ donc caméra unifiée o ye ka baara kɛ ni caméra fɛn bɛɛ donc rotation bɛ yan déplacement bɛ yan zoom bɛ yan donc an ka rotation dɔrɔn ta o ye n bɛ ka min kɛ sisan nɔ donc ka munumunu
k'i ka caméra bouger fɛn o fɛn. Bon, n'an bɔra yen an bɛna déplacement na. O bɛ i n'a fɔ mouvement travelling n'i bɛ fɛnkɛ la quoi. Ka caméra bouger point dɔ la ka taa point dɔ la. Donc, laban na sisan nɔ an bɛna a zoom ta. O ye ka gɛrɛ ni caméra ye ka mabɔ. Donc, i bɛ se ka mabɔ i bɛ se ka gɛrɛ. Donc, ninnu ye caméra utilisation ye. I bɛ se k'o kɔnɔna la k'olu bɛɛ animer. Donc, n'an nana sisan nɔ ka na an ka vue personnalisée na sisan nɔ. Donc, caméra bɛ ye o kɔnɔna la, an ka objet fɛn fɛn bɛ yen, o bɛɛ bɛ ye o kɔnɔna la. Bon, nin bɛɛ ye 2D yɛlɛmalen k'o kɛ 3D simple. Sisan nɔ, n'an bɛna misaliya kelen yira aw la, an b'a kuncɛ min ye. Donc, n'i ye nin bɛɛ effacer sisan nɔ, n bɛna calque dɔ créer nouveau solide. Donc, n'i ye solide créer sisan nɔ, ok. Donc, n bɛna outil ta, outil sélection. N b'a kɛ 3D ye. Donc, n'i y'a kɛ 3D, n bɛ n ka vue bila active caméra la. Donc, ka na rotation ta. N b'a ale roter axe min kan o ye 190 degrés, 180. Donc, n'i nana rotation na yan nɔ, i b'a ye 90 degrés. Donc, n b'ale pousser ka taa yan fɛ. Donc, ale couleur ye vert. Donc, n b'ale dupliquer. Pour que ka dupliquer, i bɛ CTRL D ou bien ni maki bɛ mɔgɔ minnu bolo, olu bɛ CTRL D ta. Donc, n b'a bouger axe Z fɛ ka na n'a nin côté fɛnɛ la. Donc, nin ye partie fila dilannen ye. Donc, n b'a dupliquer tuguni pour que ka dugumana dilan. Donc, mais n b'o couleur falen. Pour que o couleur falen sisan nɔ, an bɛ cliquer a kan ka na calque la. N bɛ cliquer a tɔgɔ kan ka na calque la. Paramètre du solide. Shift CTRL Y ou bien Shift pomme Y. Donc, an k'ale couleur kɛ vert ye sisan. Donc, an b'ale bila kɔfɛ. An bɛna n'a ye cɛmancɛ la nɔ la. N bɛna n'a ye cɛmancɛ la ka rotation falen. Rotation raccourci Y ye W plutôt. Donc, an b'ale bila a nɔ la ka sɔrɔ sisan nɔ outil de sélection ta k'a pousser ka taa kɔfɛ. Donc, n'an y'a pousser ka taa kɔfɛ, an b'a bonya. Donc, an bɛ tila k'a dupliquer tuguni k'o kɛ sanfɛla ye. Donc, sanfɛla an b'o kɛ gris ye. Calque paramètre du solide. An b'o kɛ blanc salé ye tan. Ok, an bɛna n'ale ye ɲɛfɛ k'ale roter pour que k'a bila sanfɛ. N'a ye shift ta rotation na, a b'a a fɛn placer ka ɲɛ. Donc, an k'ale bila yan nɔ. Donc, an ɲɛ tɛ nin kun na. Donc, nin kun de filɛ nin ye, nin kun de filɛ nin ye. Donc, an b'a pousser ka yɛlɛ ka taa n'a ye k'a bila o kun na ka sɔrɔ k'a pousser ka taa nin axe fɛ. Donc, an b'ale fɛnɛ dupliquer ka sɔrɔ ka na n'a ye duguma pour que a ka bila dugumana la. Donc, pour que an vue bɛɛ ye sisan nɔ, an fɛn ye fɛn kɔnɔna la. Donc, n'an ye vue personnalisée ta sisan, an b'an ka fɛnw dadalen. Donc, an bɛ se ka cliquer u kan kelen kelen k'o position falen. Donc, hali ni caméra t'i bolo, n'i bɛ nin vue la, i bɛ se ka caméra activer k'o labaara kɛ. I m'a ye, k'a munumunu k'a lajɛ. I bɛ ka fɛn minnu kɛ quoi. Donc, n'a nana an bɛ cliquer sanfɛta kan sisan nɔ.
k'o lajigin outil de sélection an mana o lajigin donc n'a y'o diya sisan nɔ a bɛ se ka haut ta pour que sanfɛla ka bɔ donc sanfɛla de filɛ nin ye donc an b'a pousser ka na ten tɔ n bɛ échelle k'a la k'a sama pour que a ka bɛn nin kɔnɔna ma juste donc n b'a déplacer ka na bon nin ye fond ta ye an b'o fana déplacer ka na o bila a yɔrɔ la bon calcul min bɛ duguma o filɛ nin ye n b'o fana ta k'o bonya k'a déplacer ka na pour que a fana ka kɛ o bɛɛ niveau la quoi donc n'a nana vue personnalisée la donc an bɛ an ka bloc sɔrɔ an ka na jigin dɔɔnin dɔrɔn donc n'i nana ba la fɛnɛ i bɛ se ka dugumata ye quoi k'a ka kɛ ten n'i nana ba la i bɛ se ka dugumata ye k'o personnaliser i sago la i bɛ se ka na droite la ou bien gauche la i bɛ se k'a bɛɛ lajɛ kelen kelen quoi donc nin y'an ka vue sɔrɔli ye donc n'an ye texte dɔ créer sisan nɔ k'o bila outil texte vortex sɛbɛn voilà bon an tɛ vortex groupe bɛɛ sɛbɛn quoi sisan an bɛ se k'o bonya donc k'o fana bila 3D la n'an y'o bila 3D la sisan nɔ n bɛ se k'ale pousser ka taa kɔfɛ dɔɔnin voilà donc n'an ye caméra créer dɔrɔn nouveau caméra donc n'an ye caméra créer sisan nɔ ka caméra outil ta donc an b'a essayer caméra la ka zoom fitinin kɛ pour que an ka don a kɔnɔ donc n'an ye zoom fitinin kɛ ka don an ka fɛn kɔnɔ donc an bɛ vortex orientation falen W voilà an bɛ orientation falen dɔɔnin donc nin na an bɛna mouvement de caméra fitinin kɛ a la pour que a ka sentir donc n bɛ don caméra option kɔnɔ donc zoom fɛn fɛn bɛ yan nɔ n bɛ cliquer nin bɛɛ kan zoom ale ni rotation donc n bɛ don transformer fɛnɛ kɔnɔ point cible position rotation n bɛ nin bɛɛ cliquer donc n b'a daminɛ n bɛ n ka point daminɛ yan caméra bilalen don yan donc n bɛ rotation fitinin kɛ ka na tan donc ka na fo yan nɔ laban na ka sɔrɔ ka a roter fitinin ka na yan fɛ ka sɔrɔ ka zoom lasegin fitinin donc n'a y'o diya an bɛ se ka déplacement fitinin fara a kan pour que nin kɛrɛ kana bɔ donc sisan nɔ an ka lecture kɛ k'a lajɛ a bɛna min d'a ma donc an yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka 3D créer la bon nin ye 3D simple yɛrɛ yɛrɛ de bon nin tun ye bi tutoriel ye n hakili la a ye faamuya sɔrɔ a la siɲɛ wɛrɛ an b'a développer kosɛbɛ ka an mago bɛ 3D profondeur min na ka profondeur créer ka tila ka lumière créer i m'a ye nin ye box simple ye quoi bon aw garisigɛ tun bɛ nin de la bi donc aw kana jigin na baaraw de cayara ko dɔw tun bɛ yen bon aw kan bɛ aw ba ye aw abonné au max a y'a partager n'a bɛ fɛ ka tuto caman kɛ